jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 2nan février kalo bi o tile 16 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 8nan don hijira san 1445 san don o de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo Mali polisi kuraw n'o bɛ tali kɛ polisi ɲɛmaaw commissaire kuraw o maa 369 olu kɔni tilala u ka kalan na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la arabadon ko wulikajɔ kɔni kɛla Segu mara la dugu min n'o bɛ tali kɛ Maribugu 2 a yirala k'a fɔ yen jagokɛlaw kɔni bɔtɔ Tisala dɔgɔ kɔni na wulikajɔ kɛbaa n'o bɛ tali kɛ banti dɔw olu kɔni ye marifa ci dɔgɔdenw kɔni na ni ka se k'u bololafɛnw daraki o senfɛ maa kelen kasarala ni na Segu Kulibali ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Masina marabolo kɔnɔ n'a hakili b'a la lakanabaliya min kɔni bɛ yen nɔ dɔgɔden minnu kun bɔra Tuara ni ka se ka taa Masina kɔni olu kun balalen bɛ sira kɔnɔ u ma se ka taa Tuara kunungo u ye sira sɔrɔ ka taa Tuara kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Tabakotokaw fɛ yen nɔ Keba marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don min bɛ tali kɛ yen mini baarakɛla dɔw kɔni fɛ ka wuli ka se k'u ka hakɛ kɔni ɲini o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ka fara kunnafoni kan lasɔn a denkɛ na bana kɔfɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo wulikajɔ kɔni kɛla min bɛ tali kɛ an ka polisi ɲɛmaa kura dɔw n'o ye commissaire ye commissaire 369 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ commissariat kalan kɔni na ni baara in kɔni kuncɛlen wulikajɔ kɔni kɛla o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra o baaraw kɔni kɔrɔmɔkarili kɛla min bɛ tali kɛ Mali farancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita fɛ kunungo a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye nin bɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ lakana kɔni u bɛ se ka yakuba cogo min na hali bi Mali kɔni kɔnɔna na u bɛna baaraw kɔni daminɛ nka ka kɔn o baara daminɛw kɔni ɲɛ farancɛla fanga ɲɛmaa ale kɔni taara ka se ka taa o bisimila a yirala k'a fɔ ni polisi kura ninnu u tɔgɔ dala maa min na o bɛ tali kɛ lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogo ni maa ninnu kɔni tɔgɔ dala ale la n'a hakili b'a la ale ye wulikajɔba kɛ Mali kɔnɔna na finitigiya yɛrɛ bunakun kan kɛnɛ in kan Mali farancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ye kuma min fɔ o filɛ n bɛ foli bila fɔlɔ o commissaire 360 dɔɔni olu minnu tilalen filɛ nin formation na k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la mun y'a to bi ni formation kuncɛra kuncɛko ɲuman na ani fana an bɛ tasibila kɛ lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogo Ala ka hinɛ a la u tɔgɔ dara u mun na bɛɛ b'a dɔn i tɛ se ka Mali polisi tariku fɔ n'i ma lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogo tɔgɔ fɔ ale kɛra officier min ka wulikajɔ bonyana polisi ka hukumu kɔnɔna la ka polisi ka taaɲɛ o sabati mɔgɔ kun don mɔgɔ ladirilen don mɔgɔ min don a ka baara ka d'a ye o hukumu na an bɛ welekan bila commissaire min bɔlen filɛ n'olu tɔgɔ dara lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogo la an b'a ɲini u fɛ u k'u jija a ka taabolo u k'a ka taabolo u ka baara k'o kan mun ye faso kanu ladiriya ani jamana kanu baara an dalen b'a la fana ninnu polisi minnu bɔlen filɛ nin commissaire ninnu u bɛna kɛ sababu ye ka surasiw dɛmɛ baara la an bɛ baara mun na sisan hukumu kɔnɔna n'o ye ka surasiw bila Mali fan 12 bɛɛ la ani n'an bɛ jatigɛwale min ka kɛlɛ minnu na u bɛna kɛ sababu ye k'an dɛmɛ o baara fana la n tɛ bɔ kuma na ni ma foli bila ministre de la sécurité ye ani directeur général de la police an'u ka karamɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ nin kalan in na mun y'a to an ye jaabi ɲuman sɔrɔ kalan kuncɛra kuncɛko ɲuman na ka tila foli bila maliyɛnw ye hali bi u ka muɲu an'u ka sabali la an filɛ waati min na n'u jatigɛwale ka kɛlɛ a tɛ taa muɲu kɔ a tɛ taa sabali kɔ an dalen b'a la jamana finitigiw ka laɲini min o jamana ka lakana sabatili ye an b'o baara la n'Ala sɔnna a ma inshallah don bɛna se don ma to Mali bɛɛ bɛ nimisi wasa baara ninnu kɛli la hali bi Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw kan bɛn yarabi hali bi Ala ka jamana basigi ka jamanadenw kan bɛn ni kun bɛ tali kɛ Mali farancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita kuma kolon tɛ dɔwɛrɛ lakana kɔnɔ bɛ se ka sabati cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ kɔni bɛ sen na ni commissaire kura ninnu olu bɛ se ka baaraw kɔni daminɛ cogo min na baaraw kɔnɔ bɛ se ka yakuba yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye Kema marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min n'a bɛ tali kɛ Tabakoto a yirala k'a fɔ sanu baarakɛyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen n'o bɛ tali kɛ mini maa dɔw mini baarakɛla ninnu y'a yira k'a fɔ olu ka hakɛ kɔni k'o tɛ ka sɔrɔ nin mini kofɔlen nin kɔni fɛ dɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra olu ka hakɛ caman fo ka taa se sarako yɛrɛ ma ko olu donnen ninnu kalama kɔni na a bɛ dɔgɔ furancɛ damadɔ bɔ bi u bɛ bɔ ni ka se k'u hakɛ kɔni ɲini ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma olu ka hakɛ ko o tɛ ka sɔrɔ nin baara yɔrɔ in na
jamana ɲɛmaaw ka fɛrɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko jamana ɲɛmaaw tɛ ka kɔfilɛ kɛ olu kɔni bɔra k'u se u ka dusumangoya kɔni yira o kɔni senfɛ ko jamana finitigilakaw kɔni nana ka se ka na u yari o min kɔni kɛra o ma bɛn ni baarakɛla ninnu ma dɛ u bɔra tuguni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ u ka musolakaw olu fana bɔra ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ nin ko in na an ka maa dɔw lamɛn. Ne to a fɔ ye kuma bɛɛ ko Mali faama ne ka danaya kelen ta yɔrɔ don n'u ko i ma cɛ i bɛ taa ca de kunbɛn an bɛ baga Faransi ma Faransi tɛ yan bi dɛ Mali faama de y'an ka Faransi ye an ko ka Faransiya cun ni Mali ye Mali faama olu y'u cun anw ye cun ni dama tɛ olu cun kan de an ye Maliyɛn de ye mɔgɔ 1000 ani dɔɔni Mali sɔrɔsiw autorité maliyɛn Asamina ka gouvernement u ye sɔrɔsiw de bila ka na ko ka na bugɔ n'an bugɔ fɛn min nɔfɛ m'a fɔ Maliyɛnw ye nin baarakɛla kelen o kelen a bɛɛ bɛ kalo 2 de baara ka kalo 1 sara sɔrɔ baarakɛla in kelen o kelen an b'o de tigɛ u kunna san 7 u t'a bénéficier baarakɛla in kelen o kelen tura tɛ diɲɛ kɔnɔ baara sariya la u bɛ min sɔrɔ a bɛɛ tigɛlen nɔ na min ni sariya la a bɛɛ la nɔgɔmani ye mun ye ka baarakɛ fini ni sabara ni fugula ni mɔgɔ ma an t'o sɔrɔ yan an b'a san yɛrɛ de Mali faama tɛ an b'a fɔ min ye walahi Asimu n'i bɛ yan i tɛ se k'a fɔ an ye k'an m'a f'i ye walahi parce que e yɛrɛ bɛɛ ka ministre da de y'a fɔ an ye k'i y'u lawuli ka bɔ sunɔgɔ la k'i y'an ka ci lamɛn Asimu vraiment désolé an ne tun ko k'an b'i fɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la bi ne jigila tigɛra Maliyɛnya la. ko nin décision bɛ bɔ ka na Asimu ko e tɛ nin kalama ninnu bɛ kɛlɛ la mun kama u ka droit u tɛ yuruguyurugu fɔ u tɛ foyi fɔ u b'u ka droit de fɔ an kɔni tɛ dɔ wɛrɛ fɔ an y'a fɔ yan nɔ an cɛw bɛ san yɔrɔ min na an bɛ toli Asimu nin ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an cɛw tɔɔrɔ la dugu yɛrɛ jamana yɛrɛ mɔgɔ ka na fɔ ko ka anw gɛn ka bɔ anw faso da la an ka droit nɔfɛ an ye musow ye ɲɛni fɛn in na k'u ye tiɲɛni fɛn ne de y'a fɔ n balimaw ɲɛna n ko mɔgɔ si kana tafe bila a ma ɲi fanga ma mais komi an cɛw bɛ gɛn n'an cɛw gɛnna an bɛ mununa ta an bɛ sogala ta wa an bɛ tafe bila an bɛ tafe bila mun bɛ bɔ o la an bɛ nin ye an ko k'an b'i fɛ mɛ bi an ni tun bɛ tali kɛ tabakoto mini baarakɛla dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la jamana in ala k'a basigi n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔ n'a hakili b'a la a yirala k'a fɔ dugu min ye Tuarakaw kun bɔlen don Tuara ka se ka taa Masina dɔgɔ kɔni na ka se ka taa nafɛn ɲini kɔni na o kɔni senfɛ n'a hakili b'a la maa 40 ni kɔ bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kun balalen bɛ ka sababu kɛ jadiwale tigilamaw olu kun bɛ ka sira kɔni tigɛ u la wulikajɔ kɔni kɛra Mali finitigilakaw fɛ ka se ka larawulili kɔni kɛ walasa ni maa ninnu bɛ se ka segin ka taa u ka dugu la cogoya mun na u y'a yira k'a fɔ tile 7 bɔɲɔgɔnko olu y'o kɛ u ma se ka t'u ka so o kɔni senfɛ kununko tilegan fɛ sira kɔni sera ka sɔrɔ Mali finitigilakaw wulikajɔ fɛ ninnu sera ka don u ka dugu kɔni kɔnɔna na yaasa ka priorité d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan n balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ ye Nka Jɛnda ka bɔ Tuara nka tiɲɛ ta an tun ye kibaruya sɔrɔ ko aw kun balalen bɛ Masina ko aw kun ma se ka taa nka an ye kibaruya sɔrɔ ko aw taara Tuara aw ye sira sɔrɔ ka taa cogo di sawna alhamdulillah rabbil alamin an bɛ foli di ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Asimina fo dugumama a nɛrɛ yɛrɛ an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka cɛsiri an bɛ barika da bɛɛ ye tile 7 Masina an ma se ka Tuara sɔrɔ sadina k'a daminɛ Asima ma ka na fo dugumama ma ani Masina yɛrɛ n'a ɲɔgɔn dugu bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ ni cɛ a bɛɛ ni ba ye bɛɛ ka wuli ka dɔ de barika kɔsɔn anw sera ka na ɲɔgɔn ma dugu kɛmɛ ka na yaminɛ u kɛmɛ ka sira tigɛ a na kɔrɔn fɛ fo tile bɛ fɛ fo mɔgɔ ko tɛ da hakili ma ɲini pewu hali bi an bɛ wele bila ɲɛmɔgɔw de ma u ka ɲina ala kɔsɔn fɛn b'a dɔn maa tigi ninnu daga bɛ bɔ an da la parce que a kun ye ko an ka bɛnkan ta an tɛ bɛnkan ta dɛ an tɛ bɛnkan ta maa si ye diɲɛ na ka tɛmɛ an ka Mali bɛnkan kelen kan o kuma ala sago nka bɔ wuli ka dɔ kɔni kama bi sɔrɔsiw nana n'an ye bi a ye Tuara sɔrɔ u ni cɛ u ni baraji u ni fafe de ɲuman ye ala k'u kana yɛrɛ ni cɛ i ni baraji an b'i yɛrɛ fo i ni baraji nka a y'a sɔrɔ denmisɛn minnu bɛ yan n'u bɛ sin na n'u ma sin sɔrɔ caman degura dɛ sinko y'a caman degura hali nɔnɔ kun tɛ k'a d'u ma o ma ala sago a sago an cɛ ani baraji i ni ce i ka kunnafoni di ɲuman na parce que an ye kunnafoniya di yɛrɛ ma Mali bɛɛ y'a mɛn parce que bɛɛ y'anw wele k'a ɲininka ko u ye kunnafoniya dɔ ko an ma se ka nin na ko a mɛn ne ka kan na i ka kunnafoniya don ani Masina yɛrɛ maa ɲɛnamaw ka wuli ka dɔ ani Tuara maabaw ka wuli ka dɔ la o kunnafoniya 3 de fara ɲɔgɔn kan diɲɛ y'a kibaruya dɔ yan hali bi an bɛ bonya ma segi bi ye hali bi cɛsiri an ye i ka kunnafoni di nin kɛlen na e bɛ se ka wele jumɛn de bila hali bi jamana ɲɛmɔgɔw ma n'a ma ye k'a fɔ ko aw sera k'aw ka dugu sɔrɔ u ka se ka lakana sabati aw ka mara kɔnɔna na anw bɛ se ka wele min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sugu kelen tɛ se ka maa balo san kɔnɔ n'anw taara minɛn ta ni sugu kelen na ne sira datugura ko y'a dɔn o ye gɛlɛya min barika ka bon fɔlɔta yɛrɛ ye ani bile u ka mɔgɔ de bila ka na maa min bɛ se k'anw garadi k'a fɔ sugu o sugu an ka taa an ka minɛn san ka na hɛrɛ ni baden na an b'o de maa ɲini bi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a ta ala kɔsɔn kira kɔsɔn u ka an dɛmɛ n'o de ye an b'o de ɲɛɲini n'i ye maa jugu kɔni dogolen bɛ tari de b'a fɛ ni tari kɔni tɛ maa jugu fɛ a bɛ dogo cogo di n'an ta kɛra u jugu ye u tɛna dogo o parce que dugu mɛnna u tɛ k'u bɛ don dugukolo jukɔrɔ nka u bɛ taa dɔ de ka so kumakan laban an bɛ foli di yɛrɛ ma i ni ce i ni baraji n'i ka ŋaniya ɲumanya ala k'i bolo nana kira kɔrɔ k'i bɔra bana kan n'i bɔra nka hali bile Asimi
aka haso mashin marra kerengana ma ka halu twara la ba twara ko abisako ni manu ko abisai ko a ira ka ko tinula ni tume talike nga tienta kabo twara masina marabolo konnana ame duwore ka uyuga dugu koni soro yarabi ala galla kana to sabati wa mara konnana namborai segu mara la dugu me no talike maribugu de ayira la ga fo yen jago kala koni olu bi bo ga dugu konna ninga sagata tisala dogo konna ira ko tisala dogo koni we araba koni araba dongo ni botola dogola ko banti do olu konna kana sira koni da mawnye abi mabi oro bonyongo bo ku yolu bela jele bolu fen koni kasi ko ntrakula mado be no talike segu kulubali o koni senfe ale koni fere koni ge kabna boli o senfe o segu kulubali kasaka kasara anina yasaka priorité da mambala ke do bambulo niga kambala ke to koni jamu kabomi ni to maru kulubali kabo segu marala marbude madu ay kiwara soro ko marfatigi do kera so wini ngasaka ibina ke kasara anina ako kera tugudi akate sere kulubali tisala dugura be songo kera ko tisala asugu be araba demo an lamni bla jilebi sugu nyo kamena an ve marbude la katabla wa buku turowere fabale alamni be adugu be ta yenyo ale ban ko be ta tisala sugula su badedo abe araba demo araba anga mɔgɔw bɔtɔ sugu la tisala ni kɛmɛbugu cɛ banu nanu da anga mɔgɔw dɛɲɛ sugudenw ni ɲɛ daw disi kan mama nana o sira in fɛ jɛna sɛgɛ kulubali u y'i da disi kan k'i ka wari bɔ i kun mama nana siraba kelen fɛ ka bɔ tisala ni sira bolitɔmɔ i bɛ bɔ ka taa kɛmɛbugu ni bolitɔmɔ cɛ kilo 7 n'u u nana da kun kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw daw disi kan ka mɔgɔw ka nafolo bɔ u ye mɔgɔw ka nafolo bɔ a bɛ ne ka se maa 60 ma ne yɛrɛ bɛna ka dɔ kuma la o de ye segu kulubali ka bɔ maribuden la a kɛlen tɛ n'u ye mɔgɔ daw kɔnɔ kan ne bina kan u y'a ka nafolo bɔ a kun jama cayalen ni mɔgɔ dalen don ka taa a kɛra ale kɔnɔ ko a bɛ se ka wuli ka boli k'i dogo ale filɛ ka wuli u ɲinɛ mɔ ko ale bɛ boli k'a yɛrɛ ɲini bon komi ne maa sara ka ban maa t'a ka miiri la dɔn an y'olu ka miiri kɔnɔna i b'a sɔrɔ ale tun b'a fɛ ka boli ka kibaruya se mɔgɔw ma faamaw ma parce que an ka yɔrɔ ni faamaw ka jan ala y'a ka u y'ale kɔni ɲɛ ma fara la u y'a gɛn fo ka taa se dɔ ka foro kɔnɔ ka marifa ci a la k'a bɔn n'a nin na u ye marifa kun de fila k'a la ka dɔ k'a worokɔrɔ la ka dɔ k'a barakɔrɔ la k'a ka dirɛsi a yɔrɔ la kurunko sere kulubali an ka maribu kɔni maa ma suna sɔrɔ maribu n'a lamini faabalen wabugu ka taa se cɔnbugu ni tɔwɛrɛw ma an ka lamini bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ siri an ka dugu la bɛɛ siri i sen la a ye mɔgɔw kɔnɔ kan kosɛbɛ u ye maa ci o yɔrɔ bɛɛ ka taa fɔ sanando la kɔmanda ɲɛna kɔmanda ye bara wuli wele faamaw yamura de ko ka jɛnɛdɛ kɛ a kun tɛ se ka bila u ye jɛnɛdɛ kɛ an bɛ maribu ye n bɛna kɛ fɛ ɲanya kulubali an kɔni ma jira faamaw la an ka lamini ka bɔ an ka lamini na ka taa fɔ sageba fanga bonata la n'i bɔra sanando la fɔ sageba fanga bonata la an ko komini ngasola ani sanando ka bɔ yen fɔ yen faama taasi la u k'a lajɛ u ka faamaw dɔw bila an ka bolow kan an ka yɔrɔ kɔnɔna ka bon kojugu bagan mararaw de cikɛlaw don bolofɛnw ka ca nka mara tɛ yen dɛ ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ walima nin y'a siɲɛ fɔlɔ de siri kulubali ni ɲana delila ka kɛ an fɛ bon a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ y'a kunnafoniyaw sɔrɔ nka o de kun ye ka bɔ Nsamugu ni ye sira Nsamugu i bɛ sira dɔɔni minɛ k'u bɛ taa sanando la u bɛ taa o sira kelen de la u delila ka nin kɛ an ka mɔgɔw la k'u da mobilitigiw da u disiw kan k'u ka nafolo bɔ n'i bɔra Nsamugu sani i ka se sanando la u ye mɔgɔw da u disi kan k'u ka nafolo bɔ o delila ka kɛ a kɔrɔ san o san u b'a kɛ ni y'u siɲɛ 2 de y'a la san u y'a kɛ nka ɲinan da kɛra yɔrɔ min na ani salon da kɛyɔrɔ kelenw tɛ u kɔni ka baara kɛ man nin ye waati la an ka faamaw wulila k'u jɔ ka baara caman minɛ an ka yɔrɔw la Nsamugu ni Kedugu gɔtɔrɔna ninnu na ka taa ye mɔgɔ caman minɛ ka tɛmɛ ka taa dɔw minɛ fɔ Dununkɔrɔ o ni sisan cɛ a kun sumana nka nin waati in na fana u ye k'a daminɛ an yɛrɛ kun hakili tigɛra kan ko a banni ko banna nka a ma ban dɛ wa maa wɛrɛw tɛ ko zone ɲɔgɔn jaaji ju tɛ dɛ zone u ye nin wulikajɔ min kɛ mɔgɔw bolofɛnw jɛnna sabu an ka yɔrɔ ye julaw de ye mɔgɔ minnu don u bɛ taa nafolo bidɔw bɛ tugu ka baganw ne feere sugu la misijulaw b'a la bajilaw b'a la u bɛ taa feere de kɛ sugu la sani sugu wɛrɛ tɛ u bɛ sanniw de kɛ ka sɔrɔ ka labɛn ka dɔ wɛrɛw ma gɛn an ka sugu ye Tisala o ye araba ye kɔnɔdimini kun ye tarata ye n'u bɔra kɔnɔdimini u b'u kun da Tisala kan an ka lamini bɛɛ sugu o cogo la ka na kɛ Segu dugu kɔnɔna ma donc jula minnu bɛ t'u bolofɛnw feere n'u bɛna warijɛ burusi kɔnɔ ka sanni kɛ u b'olu de minɛ dɔw fana b'o fɔ Segu ka na an ka yɔrɔ la yen mɔgɔw bɔ Segu kana sugu in fana jɔ ma da kɔni Segu kɔni m'olu kɛ yɔrɔ ma na nka a kasara bonyana kosɛbɛ u ye mɔgɔ ka nafolo bɛ maa ma k'u y'a bɛɛ minɛ a kasara bonyana an ka lamini na sura maa ma suna sabu an ma banni ninnu da yɔrɔ dɔn u taara faama an ta yɔrɔ dɔn a la an ka yɔrɔ dun lakana ka dɔgɔ a la kosɛbɛ faamaw tɛ yen a y'a lase faamaw ma u k'a lajɛ an ka wucɛ u k'a mɔmɔ u ka ko dɔw kɛ mɔgɔw bɛ se ka suna cogo min na ɲɔna yɔrɔ a gɔnnen don dɛ Magala Manifasiri Kulubali o de ye ka aw yɛrɛw fo n bɛ aw fo aw ka kunnafoni na jamana in bɛ aw lamɛn ale sɔrɔ min na ne ye n ka kunnafoni di an ka dugu la nin cogo in na a bɛɛ y'a lamɛn bon nin bɛ jamana mɔgɔw lafiya a bɛ mɔgɔw lafiya u sigida la parce que i b'a dɔn k'a fɔ faamaw hakili b'i la i b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw hakili b'i la a y'a ka kunnafoniw dili ka ɲi kosɛbɛ an b'a fɔ a ka kunnafoni dicogo ɲumanw na n b'a ɲini a fɛ a kana tɔɔrɔ maa ka kuma kɔrɔ maa ti foyi kɛ ne dɔ ma f'i ma
ɲinɛ baaraw tago ka ɲi mɔgɔw b'aw tanu kosɛbɛ ni ala sɔnna an bɛ kunnafoni de sɔrɔ aw fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Madu Kulubali ka bɔ Segu mara la Maribugu 2 an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in basigi ala k'o sabati n'an bɔra yen. Kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen dɔ sen kan min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ o kulu in ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ wulikajɔ kɔni bɛ sigi sen kan jamana finitigilakaw ka se k'olu dɛmɛ lakana na walasa jamanadenw bɛ se ka lakana cogoya mun na ka se k'o baaraw kɔni sabati kulu in ka baara kɔni ɲɛsinlen b'o ma a maa dɔ bɛ tali kɛ Dulayi Konate an k'o lamɛn. An ka jamana ye jamana kɔrɔba ye depuis k'a sigila mun b'a a lakana kɛ k'a ta depuis Wagadu la ka na tɛmɛ Mandela fo ka na se Empire Sɔngɔyi la olu kɔfɛ fanga fɛn fɛn sigila a finitigilakaw u tun bɛ baara kɛ cogo di yɔrɔ fɔlɔ la ni an ka sigidaw lajɛ yɔrɔ caman na an ye min ye gafew kɔnɔ i b'a sɔrɔ donsow jɔyɔrɔ tun ka bɔ lakanani na o ye lawali ko ye mais o donso kulu yɔrɔ caman na n'i ye Mande ta jateminɛ i b'a ye k'a fɔ lakana tun bɛ mɔgɔ damadamaw bolo o kɛcogo ani min kɛra kɔfɛ kelen tɛ diɲɛ bɛ falen de waati fɔlɔ ye i n'a fɔ Wagadu ka waatiw ani fanga mun dara Wagadu taw kan fanga wɛrɛw sigila jamana in kɔnɔ yan olu kɔfɛ i n'a fɔ Dina i n'a fɔ Segu fanga i n'a fɔ Kɛnɛdugu fangaw ka ca an b'olu bɛɛ de ta kelen kelen k'a lajɛ waati sabanan o ye tubabu tile waati lakana tun bɛ kɛ cogo di tubabu kɛlen ka an ka jamanaw minɛ a waati naaninan n'o bɛ kɛ a kɔmanba ye o ye Mali yɛrɛta min kɛ armée sigila cogo di armée min bɛ an lakana bi a sigila jɔnw fɛ nin bɛɛ de bɛ ɲini k'a ɲɛfɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Dulayi Konate kuma kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na a kulu maa dɔ bɛ tali kɛ Yamusa Kamara ale fana ye ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. ko filɛ n'a ma bin dɔ kan dɔ bɛ bin an kan donc pour que mɔgɔ kana n'a bin an kan ka sɔrɔ an ma labɛn an bɛ labɛn sabati ni kɛlɛ nana bin an kan an bɛ mun de kɛ ni kɛlɛ yɛrɛ nana an bɛ kɛlɛ kɛ cogo di an b'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo di pour que ka jugu kɛlɛ ka bɔ an da la an bɛnbakɛ minnu tɛmɛna Samori ni Babɛnba ni ani o ɲɔgɔnna caman olu sera k'u ka jamana lakana cogo min na an tɛ se k'a bɛɛ fili u ye fɛn min kɛ an tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais ko dɔw bɛ yen ni an sinsin o kan an bɛ se k'an ka jamana lakana a kun ye o de ye ka mɔgɔ hakili lajigin ka dɔn ka fɛn fɛn tɛmɛna ka ban n'an y'a dɔw ta an bɛ se ka sababu ye ka fanga di an ka fininatɔgɔw ma. Ni tun bɛ tali kɛ Yamusa Kamara ale ka siyɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilinaw sabati lakana o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Bamakɔ suguba kɔni kasara min y'o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ dabanani a yirala k'a fɔ kasara belebele o kɔni ye o maaw kɔni sɔrɔ jagokɛlaw tarata tile bele tasuma kasara kɔni ye suguba kɔni sɔrɔ ka dugu jɛ araba kɔni na ni baara min kɔni kɛra a yirala k'a fɔ tiɲɛni caman kɔni kɛra a ko sen fɛ dɛ an ɲininkali kɛ suguma dɔw la jagokɛla dɔw an k'olu ka siraw lamɛn. An dusukun kamikaminen don tasuma ko in na parce que à chaque fois que tasuma kelen de bɛ k'an tɔɔrɔ donc tasuma to hali tasuma yɛrɛ wulila l'accès n'est pas facile pompiers ka don sugu in kɔnɔ a ma nɔgɔ a ma et puis avec des branchements aussi a vraiment degun b'an kan kosɛbɛ a ma nɔgɔ yɛrɛ de donc tasuma in kɔni wulila sufɛ donc maaw nafa ma kɛ kelen ye bɛɛ nana min mana mɛn o bɛ na min mana mɛn o bɛ na mɛn bon an yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la an bɛ ka minɛnw évacuer de ka bɔ butigiw kɔnɔ donc tasuma kɔni degun dan de don bi vraiment ni u bɛ se ka mesure min ta kan a bɛ se ka lase a laseyɔrɔ la an bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ an ka sugu la cogo min na an bɛ se ka lafiya sɔrɔ sinon à chaque fois n'a fɔra ko c'est le même scénario tuma bɛɛ o ko kelen de bɛ kɛ san dɔw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se ka tasuma jeni siɲɛ 2 donc a cɛ man ɲi quoi. kuran ko de don kuran nana ne fanga de ye n'an ne fanga tasuma o tɛ defu ta bɔ an y'u wele an fɛn wele u mana an y'u mɔgɔw wele sotigiw wele bɛɛ wele minnu nana nana a kɛra bɛɛ ɲɛna. an kɔni an wulila sapɛri yɛrɛ de mankan fɛ dɛ n bɔra wagati min kalama n b'o de fɔ bon vraiment yɔrɔ bɛ yan yɔrɔ bɛ kɔnɔna in na halisa tasuma bɛ yen mais sapɛri kɔni b'a la ko raccord t'o sɔrɔ a y'an ka bitigi caman cɛ kɔnɔna kɔni bɛɛ nugura mɔgɔ tɛ se ka don hali sisan n'i kelen dɔrɔn i bɛ segin MPO ni téléphone ne b'a bɛɛ de feere an ka magasin bɛɛ de tiɲɛna foyi ma to hali kisɛ kelen ma bɔ kelen o kelen miliyɔn b'a la a ka ca ni miliyɔn hali 50 ye kelen o kelen miliyɔn 50 o y'a dɔgɔman de ye sanfɛta kɔni tɛ dépôt kɔni tɛ o kuma tɛ fɔ yɛrɛ an t'a dɔn yɛrɛ. nin bɛɛ de ye kuran ka problème ye an ye semaine kelen jalen semaine 2 kɛ kuran tɛ ka na tile fɛ an tɛ ka se ka baara kɛ an tɛ se ka fosi kɛ an ye nin baro kɛ n ko kuran nali sufɛ n ko danger don u m'an lamɛn a filɛ nin an ka minɛn bɛɛ jenina a y'a jija ka nin sara dɛ a ye nin bɛɛ sara. an yɛrɛ sira sugu kɔnɔ a ko la gɛlɛyaba de sera mɔgɔw ma mɔgɔw ka bitigiw yɛrɛ fɛn na an yɛrɛ ka bitigi dɔ bɛ yen o da fɛn na mais baasiba ma k'o la kɔnɔna minɛnw sanfɛla dɔrɔn de jenina o la an y'an débrouiller ka duguma minɛn tɔw ta ka bɔ yen sisan an bɛ wagati min na 10 heures de bɛ hali sisan nɔ tasuma ma se ka faga sanpɛri pompier mɔgɔw jɔlen don polisiw bɛ yen mais u ka mobiliw tɛ se ka don ji tɛ se ka k'a kan sura yɛrɛ fɛn mana k'a kan tasuma tɔw bɛ mɛnɛ fo ka n'a kɛ sisan nɔ a tɛ ka se ka tasuma bɛ ka na halisa n kɔni bɛ mun fɔ kɔni an ye ɲɛmɔgɔw ye n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ nin na u ka fɛɛrɛ kɛ nin na sinon tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ ka sɛgɛn dɛ. kuran de nana ni fanga ye ni kuran nana ni fanga ye maîtrise t'a la
donc tasuma wulila an ka sugu la quoi gardien ye min fɔ an ɲɛna o de ya an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka layi ji ɲuman jɔlenna bitigi min jenina yɛrɛ n b'a f'i ɲɛna a bɛ bitigi 700 bɔ bitigi jenina yɛrɛ de walayi u ka layi u ka ɲa ma u ka dɛmɛ don an ma awɔ an bolo fɛn bɛɛ jenina an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min k'an ja yɔrɔ min kɔnɔfili min bɛ yɛrɛ la u y'an ka sugu mobili pompier bɛ don da o da fɛ u y'a bɛɛ feere ka ban fo k'o bɛɛ ci ka bɔ yen pompier n'a nana a ka se ka don ka yɔrɔ tasuma kɛ ka fɛn faga n'o yɔrɔw ma ci dɔrɔn a foyi tɛ ɲa n'a jenina kuma bɛɛ pompier donko tɛ yen pompier bɛ don yɔrɔ min o donko di u y'a bɛɛ feere ka n'a ma ci mun ne b'an faa fana. Bon nin cɛnni degunba de lase an ma an nana une heure wagati donc pompiers caman nana u ma se ka don u nana nɛgɛkɛsiw caman bɛ sira la kuma bɛ k'u fɛ u ka nɛgɛkɛsiw bɔ u tɛ se ka bɔ yen n'i ko mun ka bɔ yen u b'a fɔ ɲɛngoya don a don ta a bɔ ta donc o tɛ faamu n'a kɔni bɛ fɛ jamana ka dilan kɔni donc jamana bɛ dilan dɔ ka ɲɛkun de kan. yen côté kɔni an ka minɛn bɛɛ de jenina yen nɔ foyi ma bɔ yen a bɛɛ de jenina. bon bi tiɲɛni nin kɔni ne yɛrɛ wulila 2 heures waati ko n ka yɔrɔ jenina directement ne wulila ka moto ta ka na n nana sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ jeninen hali ma se ka don n'a sɔrɔ ne ka place ni 10 heures waati ma se ka don yen tiɲɛli min kɔni kɛra ye ala yɛrɛ de b'a hakɛ dɔn sinon an ka fɛn bɛɛ jenina. ni tun bɛ tali kɛ bamakɔ suguba feerekɛla dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya dabanani na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni kasara ninnu ka an ka jamana kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma n'an bɔra yen mali faranjala fanga ɲɛmaaw ye wulikajɔ min ta ni ka se ka usine belebele min ka se k'o baaraw sigi sen kan segu kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Comatex fini baarakɛyɔrɔ a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ nin baara kofɔlen in kabini ninnu don la a kɔni kɛra sababa yɛrɛ de ye segukaw kɔni fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛla min bɛ tali kɛ seguka dɔw fɛ ni ka se ka taa munumunu salo kɛ yɔrɔ in na ka se ka baaraw taabolo kɔni lajɛ a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ sen na hali sisan baaraw kɔni bɛ sen na wa baarakɛlaw nisɔndiyalen don u fari fununen bɛ baara nin kɔnɔ na min bɛ tali kɛ Sheikh Ahmed Gise ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ko in na an ka lamɛn. an nana Comatex la ka na baarakɛlaw ka baara taabolo lajɛ an n'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni anw yɛrɛ nisɔndiyara an wulikajɔ min kɛ Comatex dayɛlɛli la an ma nimisa a la an ko siranna Comatex dayɛlɛlen ko est ce que baarakɛlaw tɛna na an malo a ma kɛ ten an y'a sɔrɔ baarakɛlaw u ka cɛsiri n'u ka farifoni a dɔ fara a ka nisɔndiya kan kosɛbɛ o tumana an bɛ colonel Asimi Goyita a n'a ka gouvernement n'o ɲɛmaa ye docteur Sukɛli Kokala Mayiga ye ani CNT ɲɛmaa n'o ye colonel Maliki Jaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka fara ɲɔgɔn kan de ye nin se anw seko ma n'o ye ka Comatex dayɛlɛ ka gɛlɛya ban Segu yan ka chômage ban yan kuma tɛ anw da kuma min m'anw da dɔrɔn o ka dugawu kɛ nin transition ye ala ka barika don a la transition ye ala k'o fanga se u b'a fɛ ka ko wɛrɛ minnu kɛ u b'a fɛ ka usine wɛrɛ minnu dayɛlɛ kura fara kɔrɔlen kan a bɛ dugawu de kɛ ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u ye colonel Asimi Goyita anw segukaw t'i sara sɔrɔ i ye nin baara min k'anw ye Segu yan ka Comatex dayɛlɛ an b'i fɔ an b'i barikada an b'i waleɲuman dɔn. ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Ahmed Gise ka bɔ segukaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen mawulu belebele o labɛnnen bɛ a bɛna kɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Sheikh Abdurahmani Kɔnta Hadimi Rasul Sibila commune kɔnɔ Nakiri Alimamba Sheikh Zubairu Kɔnta ale denkɛ Sheikh Abdurahmani Kɔnta san o san a bɛ nin mawuludu in kɔni ka se ka laɲɛnamaya yirimajɔkaw kɔni fɛ yen nɔ a baaraw kɔni kan ka sigi sen kan kare natɔ n'o bɛ tali kɛ février kalo tile 18 na salongo ta baaraw sigila sen kan yɔrɔ min na a yirala k'a fɔ ɲinɛta fɛnɛ o baaraw na sigi sen kan o yɔrɔ kofɔli kelen na yaasa ka perewatigɛ d'a ma an k'a yɛrɛ ka seeraw lamɛn. Abdurahman Kɔnta Hadimi Rasul ne bɛ bɔ Nakiri Sibila commune na. Alhamdulillah hali bi ka ala tanu kosɛbɛ ka barikada ka waleɲuman dɔn n'ala ka diɲɛ an ye salo mawuludu kɛ ni kalo kelen de la n'o ye février kalo kɔnɔna ye an ɲinɛ ta fana boloda ka bɛn ni o kalo kelen ye ka bɛn Shabanu ma n'o ye sunkalo mangɔnɔ tile 8 a bɛ bɛn o fana ma tubabu kalo tile 18 alhamdulillah ɲinɛ mawuludu kɔni bolodalen don an fɛ a bɛ kɛ alakira ko de kan toujours alakira Muhamadu yɛrɛ maa jumɛn de kun don adamaden yɛrɛ de don fɛn sugu wɛrɛ kun tɛ adamaden de kun don an bɛ kuma o kan ani kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ani mɔgɔw cɛ kun bɛ cogo di a furuɲɔgɔnw la a denw na a bɔnnaw la a balimaw la a ka dugu kelenɲɔgɔnw na a n'a sigiɲɔgɔnw la ani mɔgɔw ye sigi kɛ cogo jumɛn na kanu sira fɛ ani maa ɲɔminɛ sira fɛ alhamdulillah an bɛ fɛ ka ɲinɛ mawuludu thème kɛ u ye ka kuma o kan k'o walawala walasa an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka an ka ɲɔminɛ cogoya ta ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam. salon ta labɛn baaraw kɛlen kɔfɛ ani ɲinɛta yɛlɛma jumɛn de dolen don baara la i bolo. ko a fɔlɔ n'a filanan olu man kan tɛ ka kɛ kelen n'a sɔrɔ a kan ka taa ɲɛ kɔni an ɲɛ bɛ si minnu na debi bi an b'a dɔn tagaɲɛ bɛ ɲinɛta in na kosɛbɛ ka tɛmɛ salon kan parce que hali n'a danna salon ko kɛlen kɔ de ma caman bɔra kalama mais mɔgɔ minnu y'a dɔn k'a kɛra salon ko o tigilama bɛ sigi mɛ k'a fɔ a bɛ kɛ ɲinɛ an kɛn bɛ ka labɛn minnu fana sabati an b'a dɔn fɛn caman bɛ ɲinɛta in fana na minnu ma kɛ salon ko ta la Mali ye bɛɛ ka jamana ye ni k'i bɛ ko kɛ Mali la
i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ fari kan ka ko tɔgɔla kɛ surtout diinɛ ko o la Mali sigimɛ diinɛ de kan, diinɛ min ye al-Islam n'o ye silamɛya ye. Tuma dɔ la anw ɲɛ yɛlɛla k'a ye a b'o cogo in na. An bɛ dugawu kɛ Mali bɛ don min na ko bi gɛlɛya bɛ Mali kan, gɛlɛya caman de don, 1 ni 2 tɛ. An bɛ Ala wele ninnu kɛ ka wazulu ninnu sigi, jamana dugawu de bɛ kɛ, jamana de bɛɛ ye. Tuma dɔ la dɔw bɛ fɛn sɔrɔ nin ko in na hali olu t'a dɔn k'a kɛra. Alhamdulillah parce que an bɛ kalanw kɛ a la n'o ye kuranɛ kalan caman bɛ kɛ, yasin kalanw ka fara dalailul khairati kan, olu fana bɛ kalan fɛ. Olu bɛɛ ye k'an yɛrɛ surun Ala la ni Ala wele, o la Ala wele caman kɔfɛ an b'an ŋaniya fɔ Ala ye ka dugawu kɛ hali bi Mali Ala k'a kɛ jamana ye fo mɔgɔ wɛrɛw ka bɔ jamana wɛrɛw la ka Mali sɛgɛrɛ Mali jafɛ. O y'an ka laɲini, o y'an ka wulikajɔ ye. Parce que hali ni an bɛ nin sigi a ka d'an ye Mali dɔnna ni diinɛ min ye, hali bi diinɛ in de ka valoriser, a ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ. Diinɛ yɔrɔ minnu tɛ dɔn bɛɛ fɛ, bɛɛ ka se k'u sidɔn. Diinɛ ka kanu mɔgɔw fɛ. O diinɛ nana ni maa min ka sira ye n'o ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, k'ale ka ɲɛnamaya kobaw ta k'u lakali. Hali bi an k'a dɔn kira in ye min kɛ, a ma ko gansan kɛ, an man tɛ ka diinɛ in minɛ ni gansan ye. O de la an bɛ to ka nin wazulu ninnu organiser kuma bɛɛ sigidaw la, i n'a fɔ an bɛ ka nin kɛ cogo min an ka sigida la yan Bamakɔ Yirimajɔ. Salon dɔw bɛ yen yan'u ka kɛnɛ sɔrɔ u sɛgɛnna dɔɔnin, an tɛ fɛ u ka kɛ ɲinanta in na. An b'a kɛ Yirimajɔ dugukɔrɔnin, an b'o ni kɔrɔyanfan cɛ dɔɔnin, terrain dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko dugukɔrɔnin terrain. Pour que ka nin bɛɛ fana sidɔn, Yirimajɔ sugu ani yɔrɔ fana ka surun komi bɛɛ b'o dɔn. Alhamdulillah ni kɔni Yirimajɔ sugu sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ko dugukɔrɔnin terrain n'o ye n jira i la, ayiwa sira bɛ don i bolo kɔrɔ. An bɛ carré min yɛrɛ kɔnɔ o ye député Mohamed Jarasuba ale ka carré kɔnɔna ye. N'i y'a lajɛ mawuludu yɛrɛ a bɛ kɛ mais hali bi an bɛ mɔgɔw ye minnu tɛ k'a faamu kosɛbɛ. Mawuludu yɛrɛ kɛnɛ nali bonya minnu b'a la, a bonya ka ca fɔli ma, ka bɔ i ka so ka na wazulu kɛnɛ kan. Kira ko i ye parrain o parrain kɛ a bɛɛ ye jɔyɔrɔ ye, i bɛ tɛmɛ kalamani fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ yafa ɲini ye. Ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Abdramani Konta Kaduma Rasul do, an bɛ dugawu de kɛ bi Ala ka hakili to nin don tɔgɔla ninnu na, ni wulikajɔ min kun kɛliw fɛ a denbajala kun dilen bɛ an ka Segu ni dɔnko tigilamaba bɛ yen nɔ Kanja Kuyate, ale ye nisɔndiya min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Sarwo jaga kɛlɛ masa jadi ɲana wakane bɛɛ bɛ dɔ fara dɔ de k'a tɛ dɔ bɔ a la nka a kɔni ka ɲi min na o ye sigi ka fɔ ni bɛn ye ɲɔn tɛ k'a ndarakiw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ kɛlɛ ye a kɛlɛlama ma ɲi cogoya si la maa t'a dɔn a bɛ taa wolo kɔlɔlɔ min na ha ka ja jamana yɛrɛ denw ma, jamana yɛrɛ kisili ma a n'a denw kisili ma, k'a sababu kɛ bugunatigɛ sɛbɛnko de don. Passeport b'o la, wolo sɛbɛn b'o la, carte d'identité biométrique ko kuma b'o la ani sɛbɛnfura nata wɛrɛ. A kɛkun yɛrɛ de ka sɛbɛnfuraw lakana. Bon ni lakana nana ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye Ala k'a n'a cɛ janya, hakili la o hakili b'o la, u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ o la, t'an ka laɲini o kɔni bɛ sɔn ka kɛ a dama gɛlɛya belebele. Ni tun bɛ tali kɛ Cambɛli Gimba Yara ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ daga di Mali la yarabi Ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra yen jamana saba min ye bolo di ɲɔgɔn ma Mali, Burkina ani Niger, olu ye bolo di ɲɔgɔn ma min kɔni kɛ ni ka jɛkulu sigi n'o bɛ tali kɛ AES, wa yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra min bɛ tali kɛ u ka ministres fɛ ka taa lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ Wagadugukaw fɛ yen nɔ. Ministre minnu ɲɛsin bɛ u ka jamana kɔkanko ɲɛnabɔli ma, olu ye munumunu salo kɛ ka ni ka se ka taa fara ɲɔgɔn kan Wagadugukaw fɛ ni ka se ka nin lajɛrɛ in kɔni kɛ ka kɔn lajɛrɛ in ɲɛ min bɛ tali kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw kan. O conseil technique n'o bɛ tali kɛ Mamadu Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an ka lamɛn. An nakun Burkina yan nɔ bi o tun y'a ye réunion dɔ tun kɛra Bamako, réunion fila tun kɛra Bamako novembre kalo la ale ni décembre kalo la. Ministre minnu bɛ développement économique ko kunna ani minnu bɛ Afrique transition ko kunna o tun ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ. O ɲɔgɔn ye ninnu taabolo la décision dɔw tun taara, recommandation dɔw tun kɛra. An nakun Burkina bi o b'a se k'o recommandation ninnu lawaleya cogo min na. Donc an expert o bɛ na ɲɔgɔn tile saba kɔnɔna la walasa AES se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa ka halisa ka dɔ fara fanga kan. An bɛna document damadɔni boloda sisan nɔ an ka baaraw daminɛ déjà Bamako, an bɛna tɔ lawaleya yan nɔ Wagadugu walasa ni muso bɛ na o k'a sɔrɔ document labɛnnenw b'u bolo AES taabolo kan. Réunion minnu kɛra Bamako n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na a tun ye recommandation dɔw kɛ. Donc recommandation ninnu hukumu kɔnɔna na n y'a ye ka confédération sigi sen kan an bɛna o ko bɛ se ka lasinsin cogo min na an ka baaraw bɛ o fana. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Traoré ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ninnu ka ɲɛtagaw sabati. N'an bɔra yen février kalo tile 13 o ye radio tɔgɔla don ye diɲɛ kɔnɔ ni don tɔgɔla in laɲɛnama an ka jamana kɔnɔna na. Radio yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn? Radio kan ka wulikajɔ jumɛn de kɛ hali bi min bɛ tali kɛ URTEL ɲɛmaaba Mamadou Bokoum ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an ka lamɛn. A y'a san 13 ye don in bɛ laɲɛnamaya
atakun ye min ye yaasa ka wale ɲuman dɔn kɛ arajo ye parce que jo kabini lawali jɔyɔrɔ min tun b'a la sigida kɔnɔ ni o ye ka kunnafoli di maanifinw ma ka maanifinw kalan ka maanifinw bilasira ni ka maanifinw laɲɛnɛkɛ donc a yira k'a fɔ nin ye baarakɛminɛ min ye. An bɛ foli di lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na. Nigéria kuranko minisiri ye laseli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko Nigéria gouvernement bɛ musaka min sara kuranko la ko a bɛna o musakaw jɔ sabula ko a tɛna na se ko ka a musakaw sara ɲinan san kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ taga Ghana jamana kɔnɔ. Ghana jamana ɲɛmaa ye laseli kɛ kunu alamisa don a y'a yira k'a fɔ ko a ye minisiri min sigilen bɛ sɔrɔ ko ni musakakow kunna k'a ye wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka fara minisiri 12 kan a yirala k'a fɔ ko ni minisiri kofɔlen ni o ye sɔrɔ ni musaka minisiri ye ale wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la o bɛ bɛn wagati ma wagati min ni fanga sina maaw yɛrɛ tun wililen bɛ a kɔ sabula ko Ghana jamana kɔnɔna na bi ko sɔrɔ ko kuma caman bɛ a ko kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taga Faransi jamana kɔnɔna na fɛn min ye Ukraine jamana ɲɛmaa bi ale bɛna na se Faransi yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya ni bolonɔbila kɛ sɛbɛnna min bɛ tali kɛ lakanako ale kan Faransi ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ 3nan ye a bɛna na taa Faransi jamana kɔnɔna na kabiri kɛlɛ daminɛla Ukraine jamana kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taga Rusi yaasa ka se ka cancer ka se ka ale kɛlɛ Rusi jamana ɲɛmaa ye laseli kɛ arabadon jabaraniso la a y'a yira k'a fɔ ko sɔɔni dɔrɔn ko vaccin min na bɔ cancer ale kan ale ni furaw. N'an bɔra yen sa fɛn min ye sɔrɔ ko diɲɛ kɔnɔna na Japon ale de kun ye o jɔnjɔn 3nan ye ni o ye 3e puissance économique mondiale ye nka ɲinan san 2023 kɔnɔna na Japon ale bɔra o jɔyɔrɔ la fɛn min Allemagne ale nana o jɔyɔrɔ la Japon taara jɔyɔrɔ 4.